awokɛ video dɔ bɛ ka beesi kɛ irin soso kan tiktok ani youtube kan inafɔ aw ɲɛ b'a la cogo min na nin video ninnu wala nin montage foto in bi kɛ cogo min na n bi na o de yira o la an ka abonɛ dɔ y'a video dɔ ci ma ko yala a bi kɛ cogo di o de filɛ nin ye aw ɲɛ tɛ nin foto in na foto in montage de do mɛ a bi kɛ nin application fila de ye n bɛ na application bɛɛ lajɛlen yira aw la aw bɛɛ lajɛlen folen bɛ wulibali kɛnɛ abonɛw. ɲnafɛ naw siɲɛ fɔnavdy ay'jja kn an a bɔllɔsira bɛɛlajlea facbok youtb i tiktk ɔkɛcg fɲɛbe kɛcogo min na sɛs trɛ simpl a video bɛ be, kan be, a bezikɛ kosbɛ mɔg cama dɔ abekɛcog mina nbe o deyira p an adovido knɔ an benaaplikain fɔlɔ yr beo telegi fɔɔapikan i be t pleystr kɔnɔ ni taara pilisirɔ kɔnɔ hayi a yi fɔ nin ye a b'o fana na i b'a sɛbɛn ko fas app fas app o dɔrɔn e, de don n'i y'o sɛbɛn dèjà ne t'a trésorier le bɛ n b'a dayɛlɛ i b'a trésorier fɔlɔ fas app ale de filɛ nin ye appilikasɔn in tɔgɔ de ye ten o la sisan n'i y'a trésorier k'a ban i b'a dayɛlɛ n'i y'a dayɛlɛ première fois la a bɛ naani otomatikima a bɛ naani i ka telefɔni kɔnɔ fotow ye i bɛ fɛ ka foto min mɔtɔnze kɛ i bɛ kilipe o kan misaliya la an bɛ kilipe nin foto in kan an ɲɛ bɛ dugumana min na ten anba eh, o yɔrɔ in na o de ye k'a bila mɔdɛli suguya caman na k'a bila denmisɛnnin azi la k'a bila makɔrɔba azi la mɛ e ɲɛ bɛ bilenni na yɔrɔ min na wala kulɛri na yɔrɔ min na o ɔbɛtɛri ninnu ye pro ye sader'o ye pma ye mɛ gratifi fana b Ou la si za, ne bi fe ka ap la jenè si la, jenè nan, ou nyete foto, ebi klike ou ka, otomatikman, aba performansi di foto man. Ou vaye? Wala, niye suriye, sa di yeleye, a nyete la, ebi klike ou ka. Mètena, ame ta viyazi la, sa di si hege la, eba eko aj. Ame klike ou ka si sa.

ya plen modification modification camanni ba la ni ye vagiye si nii fɛ kabila si kɔrɔbaya la ibe klke o kn ɛr isa nibziye yebz ba a yebzia isa nsu e sud mɛ walasa ka se ka a tɔ konfirme tojr video lagɛ min fɛnɛ yirila a bena kɛvidewoye cogomina sisa kaa publie vye i be se ka arplannu i be sekaobɛlajele yɛlɛmɛ sisa wala na, na, e na ka di ibe foto dɔ ble na mandi i baa kɛ originali ye i metɛna aw ye tara sisa niyaa baleye sisa i be taa sanfɛ i baa sovegarde ma puruke i kɛ se ka ni videoi kɛ komi iyɛbɛ yala cogomina ka video dɔ boi kana ni tɔɲi

Ibi nan orijinal le ta, ibi ou bla nye fe. Apre, e yon foto mi yon montaj di ke, ibi klak ou fene ta, ibi nou fene ajuti. Ou vweye kom sa. A da, nye ta la, ninye transisyon yon kele yon. Me toujou, ambe kap kal di konosi sa. Apetan e kap kal konoy diretiman. Ou la, eba e kopi wliye, eba esporte folok, ka sove garde. Otomatikman apetan e TikTok konosi sa. Ou vweye kom sa. Et voilà, maintenant le gars TikTok est, il va partager TikTok. Merci les amis.